ame arabadon ala juin kalo kile 15 san ba filani mugwa gata ka ifo ka an filɛ baga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na citerne 10 ani 4 ni olu ka baara bɛnnen ka taa taji ta jamana yɔrɔ la ka na ni a ye mali kɔnɔ walima ka taa n'a ye jamana yɔrɔ fana la i b'a ye k'a fɔ ko o den 14 ɲɔgɔn bonyanko olu de sira farala n'o olu ye kancari ani manja kuwali ni olu bɛ ka taa olu bɛ Burkina mara kɔnɔna la nka ani fɛn min ye Niger frontière ani Togo ninnu frontière de ka surun kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko tajitalaw bɛ to ka sira in ta kosɛbɛ donc o taji tan ni citerne 14 banbagaci wale kɛbagaw tɛ ka taa olu de jagoya ka sira fara n'u ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko citerne 14 na citerne 4 tuma la olu chauffeur tun ye maliyɛnw ye olu yɛrɛ sera ka u yɛrɛ jija ka se ka u sama ka na u yɛrɛ lase Fadanguruma n'o fana ye dafe duguni dɔ ye ten donc u nana se douane mɔgɔw ma k'a ɲɛfɔ douaniers ɲɛna k'a fɔ ko waleya min kɛra u la ko u y'a ɲɛfɔ ɲɛna k'a fɔ ko banbagaci walew kɛbagaw bala ka bɔ u ɲɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko f'u ka citerne ninnu ko ka u boli ka taa n'u ye kungo kɔnɔna la u taara n'u ye kungo kɔnɔ u sera yen waati min na i b'a ye k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbagaw tila tun ka segin ka na chauffeur ninnu bila gidɔrɔnda la bon maliyɛn ninnu kɔni y'u jija ka se ka Fadanguruma lasɔrɔ nka fɛn min ye chauffeur tɔ ninnu ye minnu n'a caman yɛrɛ ye nigériens ye olu kɔni y'a préféré ka segin ka taa u ka jamana kɔnɔna la n'o ye Niger ye an b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko bita de cayara kojugu mardi don min kɛra mardi don juin kalo tile 14 o ta de cayara kojugu fo citerne 10 ani 4 bɔɲɔngo mais sani o cɛ tuma caman nin baaramisɛnninw bɛ kɛ bɛnna ka se ka citerne ka se ka kari fara ni u ye parce que banbagaci wale kɛbagaw bɛ baara min na baara cɛjugu minnu na u mago bɛ taji la parce que i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ déplacement min kɛ u b'a kɛ moto ani mobile la u ka bolifɛnw mago bɛ taji la walasa ka se ka continuer k'u ka waleya cɛjugu kɛ cogo min na donc gata kibaruya min sɔrɔla nin na an ye nin ta wagati sera ale ye kunnafoni di sira ye bɔlɔlɔ fɛ min bɛ Burkina Faso an ye nin kibaruya sɔrɔ o sanfɛ gata citerne détournement min kɛra o kɔnɔna la bɛ si cam n'i ka kuma faamu i bɛ fɛ k'a fɔ ko nin tɛ action siɲɛ fɔlɔ ye a ka ca ka kɛ nka vu que nin nombre cayara fo ka taa se 10 ni 4 ma o de ye mɔgɔw ka curiosité la incité et puis an b'a yɛrɛ ɲininka fɛnɛ gata o yɔrɔ la citerne 10 ani 4 citerne dun tɛ i n'a fɔ ko taxi a tɛ i n'a fɔ ko mobili fitinin don mobili jamujanw de don donc o den kelen yɛrɛ a ka gɛlɛn ko ka se ka taa yɔrɔ la k'o den kelen tɛ ye ko kuma bɛ n'i y'o den 14 n'i y'o tugu ɲɔgɔn na ka taa gata mɔgɔ min mana kɛ fo sanfɛla la i bɛ ala kale k'a fɔ ko miliyɔn belebeleba de bɛ dugumana la o bɛ ka taga donc ɲininkali tɔ min de bɛ kɛ nin bɛɛ bɛ se ka ta cogo di k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw a kɛra frontière kundaw surtout Burkina parce que a kɛra olu ka dugukolo sanfɛla la an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka ta cogo di k'a sɔrɔ a ma se ka ye o bɛɛ de b'a to gata sigasɛgɛ bɛ don halisa jamana ninnu ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya ko la kosɛbɛ parce que n'i ye Faransi ta ka jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko subahana mansinw caman b'u bolo a sanfɛta fara dugumata kan minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininiw kɛ ka kunnafoniw di mais nin bɛ se ka kɛ cogo di Mali bɛ ka Faransi gɛn waati min na o waati min na ani Burkina hali sa n'u ka cɛ ma cɛ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo halisa n'a fɔra ko nin waleyaw bɛ kɛ Faransi tɛna se ka ninnu ye Faransi ka subahana mansinw tɛ se ka ninnu ye Mali dun ye reproche min kɛ tɛmɛnenw na o reproche kelen est ce que Faransi bɛna kisi o fana ma Burkina wa k'a jira k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna kojugu walew bɛ kɛ mais kunnafoni min n'o ye kɛlɛ taalan ye Faransi tɛna se k'o sɔrɔ k'o lase a ka jamana ma a yɛrɛ b'a la k'a bɛ ka minnu dɛmɛ o kɔnɔna la kuma kuncɛ kuma na e bɛ se ka jumɛn ɲɛfɔli jumɛn de k'an ye min b'a to hali ni ko in ma se ka éviter nka cogoya jumɛn de b'a la parce que e yɛrɛ ka fɔ la citerne tɛ mobili dɔgɔmani ye ko a bɛ taga a bɛ tunu mɔgɔ tɛ bɔ a kalama jan o 10 ani 4 cogoya o bɛ se ka tunu dugukolo jumɛn de kan ko maa ma bɔ o kalama autorité mɔgɔ ma sɔrɔ autorité yan fan na min bɛ se ka kɔnko in ma e yɛrɛ kɔni bolo a solution bɛ se ka kɛ jumɛn bon ne kɔni bolo gata min bɛ se ka kɛ o ye halisa jamanaw ka bolo ɲɔgɔn ma u ka barika bonya surtout jamana minnu bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔna la i n'a fɔ Mali Niger Burkina an bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔna la wa an jɛlen don frontière fana la donc a ka kan hali jamana minnu bɛ yen nɔ ko gɛlɛya ma bi olu ka fɔlɔ i n'a fɔ Togo ni halisa ni Mali minɛnw bɛ taa o yɔrɔ ninnu na ka na hali n'a bɛna trafic siraw fɛ parce que embargo bɛ an kan et c'est important o jamanaw k'u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka nin sira ninnu lakaɲa pour que feerefɛnw ka se ka don cogo min na taa ni ka segin kɛ nɔgɔya la mais feerefɛn min fana bɛ yen nɔ ko nafa b'o la bi an bɛ don min na ko bi o ye taji ye parce que taji yɛrɛ ye adamadenya ɲɛnamaya foyi tɛ taa taji kɔ bi an bɛ baara min kɛ o an bɛ furakɛli minnu kɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ fɛn caman bolo don taji la bi donc olu bɛ taa sira minnu fɛ ka ma n'a ma ɲa k'a mobiliw ka ca kosɛbɛ a ka kan disposition sécuritaire ka se ka ta walasa ka se ka olu produits ninnu qui sont extrêmement sensibles aujourd'hui extrêmement importants dans la vie de nos différents états c'est extrêmement important aussi que u ka disposition ta maintenant ka se ka olu ka trajet olu ka tan ka se k'u lakana cogo di minɛnw bɛ se ka ta hɛrɛ ni baden na u ta yɔrɔ la ka se u seyɔrɔ fɛn la hɛrɛ ani baden na ka taa o de kun ye n ka kuma kuncɛ kuma ye
o kɔnɔna la faamuya ko ɲuman ka sɔrɔ kuma in kɔnɔ an b'a fɔ aw kan